aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama Asimi Goïta depuis a sigira a ye marifaw san ka sɔrɔsiw bila condition kɔnɔ ka baarabaw kɛ n'an ma don Kidali bi sini an bɛ don Kidali n'an ma don sini d'ici le 22 septembre an ka c'est à dire que Kidali territoire bɛɛ bɛ k'an ta ye parce que an ni Kidali man jan tuguni a tellement k'an bɛ ka terrorisiw kun ci k'u da fara k'u bunte kɔrɔnfɛla in na o bɛ ka yen fana bila k'u kun da Bagunu mara kan o bɛ ka kɔrɔnfɛla bila ka t'u dogo Bagunu an bɛ min fɔ an ka sɔrɔsiw ye a y'aw kun da Bagunu mara kan terroriste hakɛ min bɛ yen a ka bon hakili ma kɔrɔnfɛla in ka kalan sisan u bɛ mun de kɛ o bɛ ka taa i y'a faamuya bala fiɲɛ sama Bagunu de o bɛ ka t'u dogo Bagunu de i y'a faamuya bala a caman caman de bɛ ka t'i dogo yen a bɔgɔden o de bɛ ka t'i dogo Bagunu n'an ka ɲɛmɔgɔw ye nin video in sɔrɔ a y'a kɛ ala kama aw ka taa Bagunu wallahi n'aw taara n bɛ ka kuma min fɔ aw ye n'a ma kɛ tiɲɛ k'a fɔ ne ma t'u mɔriya n bɛ ka kuma min fɔ aw ye ni nkalon yera a la n bɛ video kɛ haramu quoi ni nkalon yera a la n tɛ video kɛ tuguni a baden de bɛ yen u dun mana taa yɔrɔ yɔrɔ n ka tɛ o bɛ tiɲɛni ladon yen u mana daga yɔrɔ yɔrɔ bilahi o bɛ tiɲɛ u kana dan ka alliance kɛ ni duguladenw ye dɛ bilahi n'aw guwanna o bɛ tiɲɛni ladon yen a bɛ n kin a tɛ n kin a kana don i ka kulisi kɔnɔ an bɛ min fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye l'heure est grave waati de sera ani sigi tɛ bɛn tuguni ka wuli ka jɔ an sen kan an ka sɔrɔsiw ni jamana kɔnɔdenw an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye i y'a faamuya b'a la ka terrorisiw kun ci k'u dafara ni min bɛ se ka bese ta ka terrorisiw kan tigɛ a ye bese ta ni min bɛ se ka kabakurun ta k'u kun ci a ye kabakurun ta bɛɛ k'i jeni yɔrɔ fɛ bɛɛ k'i seko kɛ bɛɛ ka kɛ sɔrɔsi ye bɛɛ ka kɛ kunnafonidila ye an ma n'u ye yɔrɔ o yɔrɔ a y'u kɔfɔ aw ma n'u ye yɔrɔ o yɔrɔ a y'u kɔfɔ ye wa baden de bɛ Bagunu a caman caman de bɛ Bagunu mara la n'an bɛ taa fana an bɛ se an b'o ɲini an ka sɔrɔsiw fɛ o bɛ ka kɔrɔnfɛla bila ka t'u dogo Bagunu parce que u b'a dɔn ko sɔrɔsi tɛ yen gendarme tɛ foyi foyi u bɛ t'u dogo yen nɔ ka tila ka mɔgɔw bagabaga aw kana an ko fɔ kafiri ala jugu bɔnɛma wolo ka marifa ta aw balimaw kama a bɛ ban Asimi tile la soit i bɛ marifa bila walima an b'i kun ci k'i da fara nin fila don soit i bɛ marifa bila walima an b'i kun ci k'i da fara marifa mana ye cɛ o cɛ bolo e tɛ sɔrɔsi ye i ba ka wolo bɛ kɛ fu ye ayiwa a fɔlen filɛ nin ye an ka sɔrɔsiw parce que bɛɛ de kan ka kunnafoni lase an ka ɲɛmɔgɔw ma bi terroriste min bɛ Bagunu hali a ɲɔgɔn tɛ Kidali mara la hali a ɲɔgɔn tɛ yen a y'aw kunda yen ka joona joona c'est à dire que Bagunu a bɛ se ka t'u bunte dɛ ka sɔrɔ a ma gɛlɛya yɛrɛ a bɛ se k'u bunte parce que bɛɛ b'u dɔn o bɛ dogo yɔrɔ min fana la a bɛɛ dɔnnen don i y'a faamuya u dagalen bɛ yɔrɔ fɛn fɛn a bɛɛ dɔnnen don a ye taa k'u bɛɛ bata sote ka bɔ diɲɛ kɔnɔ kafiri ala jugu Allah kibaru e tɛ sali Allah kibaru e tɛ ala dɔn Allah kibaru e tɛ ko Allah kibaru e bɛ jɛnɛya kɛ Allah kibaru i y'a faamuya bala e nɔgɔlen bɛ komi wulu fatɔ a dɔw bɛ yen nɔ n'i ye nan b'u kan k'u di wulu ma u b'a ɲimi u n'u ka duloki kotobalen ninnu k'a bɛ taa ala ko fɔ mɔgɔ ye mandarasa so tɛ di mɔgɔ ma wari tɛ di mɔgɔ ma kuranɛ tɛ di mɔgɔ ma i y'a faamuya bala ekɔli karamɔgɔw tɛ ta ka mɔgɔw dege silamɛya la foyi foyi ka t'u jɔ n'u ka marifa ye dɔrɔn ko aw bɛ ala dɔn n'aw tun bɛ ala dɔn a bɛ marifa ta a bɛɛ nkalonfin wa an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ cɛ o cɛ ɲɛ mana da ninnu k'a ka yɔrɔ la a y'u kofɔ n'a tɛ se k'u kofɔ a y'an wele an bɛ ci lase an ka faamaw ma kunun ne ye video kɛ ci sera an ka faamaw ma ni ala n'a kira sɔnna i y'a faamuya terroriste fɛn fɛn bɛ Bagunu a bɛɛ kun bɛ ci a bɛɛ dafara voilà an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kɛ kunnafonidila ye l'heure est grave MINUSMA tagatɔ min filɛ nin ye n ka caman nɔgɔ MINUSMA tagatɔ min filɛ nin ye baara de b'an bolo nin waati in na a n'a man ɲɛ ko gɛlɛya bɛ yen bɛɛ kan ka kɛ armée ye bɛɛ kan ka kɛ sɔrɔdasi ye bɛɛ kan k'i cɛsiri ka faso kumabɔ c'est comme ça ni min tɛ se k'a kunnafoni di anw wele an ka numéro la walima i ka vocal to an kun an bɛ ci lase ɲɛmɔgɔw ma an bɛ ci lase ɲɛmɔgɔw ma c'est comme ça voilà min kɔni ye Bagunu mara ye a caman caman de bɛ yen a bɔgɔden de bɛ yen mɔgɔ min ye anw wele ka kunnafoni di an ma kuncili t'a ban mɔgɔ min ye anw wele k'a fɔ an ye k'u caman bɛ yen u yɛrɛ de ɲɛ bɛ ka da u kan u bɛ ka taa mɔgɔw forcer k'u ka jaga bɔ u bɛ ka taa mɔgɔw forcer k'u ka sali u bɛ ka taa mɔgɔw forcer k'u ka ɲɛgɛnw jɔ u bɛ ka taa mɔgɔw forcer k'u ka misiriw jɔ mais olu tɛ dɔrɔmɛ kelen di mɔgɔ ma k'i ka misiri jɔ Magan filɛ nin ye n'olu bɛ mɔgɔ fɛn fɛn ladon silamɛya la o bɛ misiri jɔ ka d'i ma o b'i dɛmɛ ni wari ye o b'i dɛmɛ ni fɛn bɛɛ ye mais nin bɔnɛma wolo mɔgɔ nɔgɔlen ala jugu kafiriw jɔndenw baganw
ti jɔ mɔgɔ da la Allah akibar e bɛ jɛnɛya la i bɛ ka bi walimuso kan i bɛ ka mɔgɔw ka misiw suɲa i bɛ ka mɔgɔw bɔnni ni na ko Allah akibar ni silamɛya tun ye force ni diyagoya tun don mɔgɔ tun tɛ kɛ kafiri ye dugukolo sanfɛ Ala tun bɛ bɛɛ kɛ silamɛ ye ni silamɛya tun ye force de ni silamɛya tun ye diyagoya de ni mɔgɔ tun bɛ force ka don diinɛ la Ala tun tɛ maa si kɛ kafiri ye a tun bɛ bɛɛ kɛ silamɛ ye mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ni tɛ fɛn min da kɔnɔ a y'u kofɔ min bɛ se k'u kunci a y'u kunci aw bɛ si mɔgɔ minnu ka du kɔnɔ n'i yɛrɛ b'a dɔn ko ninnu bɛ si ka du kɔnɔ turɔsiw don n'u sunɔgɔra bese ta i k'u bɛɛ kan tigɛ bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ o ye bakunuta yɔrɔ ye ne balimaw an bɛ na comment ça s'appelle voilà min ye comment ça s'appelle lɛrɛ min ye lɛrɛ ye nkalon caman bɛ ka tigɛ lɛrɛ i y'a faamuya b'a la nkalon caman de bɛ ka tigɛ lɛrɛ mara in na ko i y'a faamuya b'a la u y'an ka sɔrɔsiw ka avion labin dɛ u taara n'an ka kɛlɛkɛminɛnw ye dɛ u y'an ka kanw attaqué dɛ pititi patata patati patata n'aw ma fɛn fɛn mɛn anw da kɔnɔ n'aw ma fɛn fɛn mɛn diripa da kɔnɔ n'aw ma fɛn fɛn mɛn anw ka ɲɛmɔgɔ da kɔnɔ kuma fɛn fɛn bɛ fɔ réseaux sociaux sanfɛ a bɛɛ nkalonfin makɔrɔn nin fɔ anw hakili b'a la bientôt a bɛ ɲini ka san 2 bɔ ko n'a ma ɲa mali videomaniw ye olu danbe bɔ u la n'a ma ɲa mali videomaniw ye olu ka nkalon jɔ u la n'a ma ɲa mali videomaniw ye olu ta tiɲɛ k'olu bɛ wuli ka wari di ala jugu kafiri bɔnɛma wolo den minnu ka wolo kɛra afiriki ma tɔɔrɔ ye k'o bɛ wari di olu ma olu ka kunnafoni lankolonw la passé walasa anw ja bɛ se ka tigɛ cogo min na walasa anw bɛ se ka siran ka tugu olu kɔ cogo min na makɔrɔ ye ne fɔ bientôt 2 ans n'an ma kunnafoni fɛn fɛn mɛn diriba da kɔnɔ n'an ma kunnafoni fɛn fɛn mɛn mali telesoba la n'an ma kunnafoni fɛn fɛn mɛn ibusi da kɔnɔ n'an ma kunnafoni fɛn fɛn mɛn bumabɛl da kɔnɔ arasi balayira ninnu aw kana si ta ka baara kɛ n'a ye parce que an bɛ guerre de communication de kɔnɔ u dɛsɛra u ta tiɲɛna tɔ kɛra nkalonbatigɛ de ye mais n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala mali bɛ sira min kan ni aw sera anw na o b'a yira k'a fɔ an bɛ nkalon de kan mali bɛ sira min kan an ma foyi ɲini diɲɛmaw fɛ an balimaw ka lafiya an ma foyi ɲini diɲɛmaw fɛ jolibɔn ka dabila mali kɔnɔ an ma foyi ɲini diɲɛmaw fɛ an yɛrɛ ka hɛrɛ an k'a tɔnɔ dun ko non ko ala ye olu dilan minisi anw gɛnge anw tɛ hadamaden anw dara tɔɔrɔ de kama olu k'anw ka hɛrɛ bɛɛ ta ka n'u ka jamana jɔ o tile banna bilahi aw b'an bɛɛ faga de ka ban mais an tɛ segin kɔfɛ tuguni wa a tɛ kɛ c'est à dire que mali tɛ kɛ samasogo ye tuguni voilà mali tɛ kɛ samasogo ye tuguni ne balimaw min ye lɛrɛ mara ye ko turɔsiw taara anw ka kan attaqué ko ka taa n'an ka blendew ye ko ka taa n'an ka kɛlɛkɛminɛnw ye a bɛɛ nkalonfin bilahi suma walahi a bɛɛ nkalonfin tiɲɛ kisɛ kelen t'a la kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ réseau sanfɛ a bɛɛ juguya a bɛɛ dɛsɛ a bɛɛ ta tiɲɛ ni mɔgɔ dɛsɛra i bɛ nkalon tigɛ ni mɔgɔ ma dɛsɛ i bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ ye a bɛ ye a bɛ lakali mais n'i ye mɔgɔ ye nkalon tigɛ la dɔrɔn a ta de tiɲɛna a ko anw ka kan attaquera lɛrɛ ala ma ye kira ma ye tiɲɛ t'a la anw ka kan bɛ se ka attaquer bi anw ka kan bɛ se ka attaquer bi o tuma na an ye kɛlɛkɛminɛnw minnu sɔrɔ olu sanni kɛra mun ye caméra kase minnu b'an bolo olu sanni kɛra mun ye an ni irisi bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mun nafa b'o la anw ka kan tɛ se ka attaquer bi fo ka diɲɛ dugukolo minɛ a tɛ se ka attaquer tellement que turɔsiw barika banna u ta tiɲɛna u kɛra juguw sago ye u kɛra u ba sinamuso sago ye u yɛrɛ de bɛ ka taa i y'a faamuya b'a la bɔrɔw sigi sigi ɲɔgɔn kan i y'a faamuya b'a la ka yen kɛ komi kan ka bɔrɔw sigi sigi ɲɔgɔn kan k'a kɛ i n'a fɔ komi u taara anw ka kan de minɛ ka minisima ka mobili dɔw fara fara ɲɔgɔn kan i b'a dɔn minisima tagatɔ min filɛ nin ye olu bɛ k'u ka blende n'u ka fɛnw d'u ma olu bɛ taa o blende ninnu pɛntiri k'a kɛ komi mali blendew ka blende ninnu ka pɛntiri kura k'u la k'a kɛ komi mali ta ka t'u jɔ i y'a faamuya b'a la kɔngɔfin dɔ kɔnɔ ka cɛncɛn caman don bɔrɔ kɔnɔ k'a kɛ i n'a fɔ komi i bɛ ka tile la kan fɔlɔ minnu tun b'an bolo or que olu kan sugu ninnu tɛ exige yɛrɛ tuguni o t'an bolo tuguni depuis Asimi nana a bɛ ka kan bɛɛ dilan ka ɲa kan bɛɛ bɛ ka jɔ ka ɲa ni image in bɛ ka circuler k'a yira aw la ko nkalonfin don k'a yira aw la ko tiɲɛ tɛ k'a yira aw la ko turɔsiw n'u dɛmɛbagaw k'u ta tiɲɛna u barika banna u kɛra jugu sago ye u kɛra ɲuguntanfɛn ye se fɛn fɛn b'u ye bi nkalonbatigɛ don nkalon dun tɛ se ka anw lajɔ nkalon tɛ se ka anw bɔ an ja kan anw ɲɛ bɛ Asimi de la anw ɲɛ bɛ an ka sɔrɔsiw de la baara min bɛ ka kɛ fana anw ɲɛ b'o de la wa an dalen b'olu la olu mana kuma fɛn fɛn fɔ an b'o de ta ka baara kɛ n'a ye aw lajɛ
ni image de be ka partager aw nya be fina ya ala foi te voilà nya be blende la voilà aw nya be blende la minisima tagato min filɛ nin ye u b'u k'u ka minɛnw de di turosiw ma o blende ninnu sisan o b'a pɛntiri yɛlɛma k'a kɛ i n'a ko mali blendew mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ aw taara ɲɔgɔn dalajɛ ko bɛ nin nkalon in tigɛ i y'a faamuya ko bɛ nin nkalon in dilan caméra de surveillance bɛ sanfɛ drone bɛ sanfɛ a ɲɛ b'u bɛɛ la an ma kum'u fɛ f'u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan waati min na ko bɛ nin nkalon in labɛn an sɔrɔla ka sankami jugu kan ka sanpɛrɛn jugu kan k'u bɛɛ faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ a bɛ kɛ jamana min na bi o tɛ mali ye aw taara ko bɛ nin nkalon de fabriquer k'a kɛ i n'a fɔ komi minisima tagatɔ min filɛ nin ye anw ka kanw bɛ ka minɛ minisima tagatɔ min filɛ nin se tɛ anw ye tuguni ni mɔgɔ min bɛ hakili sigi i b'a fɔ cɛ nin ye tiɲɛ ye dɛ terroriste ye blende bɔ min u ye nin sɔrɔ mali armɛw de la u taara an ka kanw ci ka taa ni an ka blendew ye a bɛɛ nkalonfin foyi tɛ se ka kɛ anw ka kan na bi race balayira du l'homme tranquille depuis Paris kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ bi a bɛɛ nkalon dimi tɛ se ka don an na bi a ye nin janfa in de labɛn minisima tagatɔ min filɛ nin u bɛ k'u ka blende n'u ka maramafɛn jugubaw de di turosiw ma walasa u ka anw bɔ an taabolo kan walasa u ka se k'anw bagabaga a tɛ pase asimi bɛ yen race balayira bɛ yen fasoden ɲuman baden de bɛ yen u pɛrɛnnen don bi ka sa faso kama ka sa faso kumaboli nɔfɛ ani nkalonba in tigɛtɔla fɛn fɛn tun b'a kɛnɛ ka sima bɔ a la a bɛɛ fagara ni nkalon in dilantɔla turasi fɛn fɛn tun bɛ yen an ka sɔrɔsiw y'a bɛɛ kun ci ka bɛɛ dafara ka tila k'u ka blende ninnu jeni a buba fana bɛ ka waso ni nin de buba sumaworo cɛ min fa bɔra k'a fɔ réseau sanfɛ ko nafa ma y'a wolokun na k'a wolo a wolo ni bi cɛ k'a ma nafa lase kabila ma buba fana di buba sumaworo o de bɛ ka nin image sugu partage e k'a lajɛ foyi tɛ yen ka taa bɔrɔ fitinin sigi ɲɔgɔn kan k'a kɛ i n'a komi i bɛ ka tile k'a minnu tun b'an ka sɔrɔsiw bolo dugu tɛ yen foyi tɛ yen c'est que nin bɔrɔ ni yɔrɔnin dɔrɔn o de sigilen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ i n'a ko u taara an ka kan attaquer u ma kan attaquer lɛrɛ u ma sebagaya sɔrɔ lɛrɛ u ma se ka paga kɛ lɛrɛ lɛrɛkaw tulo bɛ n na ko in pasera cogo min na a bɛ se ka bɔ k'a fɔ ko in pasera cogo min na a bɛ se ka bɔ ka tiɲɛ fɔ o de la an b'a fɔ aw ye sanga ni waati bɛɛ aw kana bɛɛ lamɛn aw kana kɛ bɛɛ fɛ aw kana don bɛɛ ka page kɔnɔ fasoden ɲumanw ka page a ye olu de lamɛn a ye tugu olu kɔ a ye olu ka vidéo partager n'aw taara juguw lamɛn dɔrɔn a bɛ don fili kɔnɔ buba fane ni petiti patata ninnu ne tɛ hakili kɛ u ka vidéo kan ne tɛ hali a lamɛn parce que n'i y'a lamɛn dusu bɛ kasi i tɛna se k'u sɔrɔ i y'a faamuya la k'u minɛ k'u wuluden tigɛ i tɛna se k'u ye pari kɔnɔ yan k'u kun ci k'u da fara n'i taara olu ka vidéo lamɛn dusukasi b'i faga a kuma fɛn fɛn bɛ fɔ nin waati in na bilahi dɛsɛ kan don minisima bɛ nkalontigɛ la faransi bɛ nkalontigɛ la CEDEAO bɛ nkalontigɛ la Union africaine bɛ nkalontigɛ la o ye denjugu den minnu sara olu fana bɛ nkalonba tigɛ ni turasiw ka image partageli la muso jugu denw muso kolon denw muso minnu y'u cɛw tromper furu kɔnɔ ka t'u yɛrɛ di cɛ wɛrɛ ma olu bɛ den fɛn fɛn wolo o den bɛ kɛ tori de o den tɛ kɛ faso fɛ a bɛ fɔ den sugu de ma ko baso c'est à dire que baso kumasulu denw faso t'u la dɛ baso de b'u la u sɔrɔla ba fɛ mais u fa sugu ma dɔn olu de bɛ ka nin image sugu nin partager ko lɛrɛ an ka kan attaquera ye kan jumɛn attaquera lɛrɛ o tuma an ka sɔrɔsiw bɛ sunɔgɔ de la a tɛ se ka passer tuguni ça passe pas ça marche pas a tɛ passer Assimi rigole pas sɔrɔsiw bɛ condition kɔnɔ bi a bɛɛ jɔlen don a bɛɛ b'a faso fɛ a bɛɛ ka kɛnɛ bi nin de bɛ ka circuler nkalonfin taara nin janfa in labɛn dɔrɔn bɛ sanfɛ a ɲɛ b'u la a ma kumu fɛ fo tila ka janfa la waati min na a sɔrɔ k'u bɛɛ batari sauter ka bɔ tiɲɛ kɔnɔ
k'an to nin cogo la aw de bɛ ban k'an to nin cogo la dimi bɛ don aw de la dimi tɛ don Mali la n y'o fɔ n'aw nana mɔgɔ kelen faga aw na n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma aw tɛ se ka taa yɔrɔ si aw tɛ se ka taa avion ka teli ni fiɲɛ ye avion ka bɔ Bamakɔ ka taa y'a faamuya b'a la fo Algérie a tɛ tɛmɛ 10 minutes kan ne ko k'i bɛ kisɛ ci mɔgɔ la yanni ka tila kisɛ ci la o b'a sɔrɔ avion b'i kun na avion b'i sanfɛ a bɛ bɔmu jugu ka jigin ka k'i faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ lɛrɛ ko k'a bɛɛ nkalonfi k'an ma attaquer an ka mɔgɔ ma faga ye foyi ma kɛ ye anw de turasiw kun ci k'u da fara k'u ta tiɲɛ k'u bila c'est ça an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Burkina Faso Macron de bɔra ka décision ta Mali i y'a faamuya b'a la Burkina Niger Macron de bɔra ko anw ka denmisɛnnin fɛn fɛn kalan kɛ ko ka bagi sɔrɔ ko visa kana di a si ma min ye jigitugu masa ye muso ɲuman den Ibrahim Traoré Turamagan a y'o kuma mɛn don min na a ye décision ta min ye Faransi ka comment ça s'appelle attaché des militaires ye attaché des militaires o ka ministre min équipelen bɛ sécurité ko ni sɔrɔdasi ko la Macron nin décision ta ko visa kana di anw ka denmisɛn minnu ye kalan kɛ ka ban n'u ye bagi ni fɛnw sɔrɔ k'an kana dɔ fara dɔnniya kan yan ko visa kana di olu ma tuguni Ibrahim Traoré fana ye décision ta min ye Faransi ka attaché des militaires ye k'a ka Burkina bila sans délai ka Burkina bila tile 2 kɔnɔ 2 jours kɔnɔ n'a ma Burkina bila u b'a minɛ ka can ne balimaw n'an bɛ taa an bɛ se den ɲumanw de bɛ Mali ni Burkina ni Niger kunna bi halaladenw olu de bɛ Mali ni Burkina ni Niger kunna bi dimi tɛ don anw na n'i ko aw ma kelen an b'a fɔ i ma ko 100 n'i ye anw dɔgɔya an b'i dɔgɔya fo ka bɔ miseli wo fɛ n'i y'an bonya an b'i bonya n'i y'an dɔgɔya an b'i dɔgɔya n'i y'a sen fili an na an bɛ an sen fili la o de bɛ yen an t'an sigi ka mɔgɔ si lajɛ tuguni c'est fini molobaliya o dan bɛ kɛ i bɛ ka tile ninnu ye mais avec la nouvelle génération n'i bilala n'an bɛ bila i la Macron une décision d'État tellement qu'à dɛsɛra a barika banna a ta tiɲɛna a kɛra jugu sago ye a kɛra yoko fila ye an ka denmisɛn minnu kan ka taa kalan Faransi ni fɛn ninnu kɔnɔ ko visa kana di olu ma tuguni foyi t'a to n'an bɛ segin an kɔfɛ visa do visa tɛ o nin sira in tɛ bila nin sira in tɛ bila dɛ aw yɛrɛ jogo de bɛ k'aw kɛlɛ bi aw sɔn kolon de bɛ k'aw nɛgɛ bɔ mɔgɔw la bi aw jogo kolon o de bɛ k'a to ni mɔgɔ bɛ ka ɲugun aw la bi n'aw tun ye baara kɛ tiɲɛ kan walahi aw tun tɛ lebu ta n'aw tun ye baara kɛ tiɲɛ kan aw tun tɛ kɛ jugu sago ye nin cogo la mais aw taara Afiriki ka anw kɛ komi yirimani ka anw kɛ komi ministère de anw genge k'anw kɛ i n'a fɔ komi anw tɛ ko kun na k'anw ka hɛrɛ bɛɛ ta o de k'a ka tila fila ye nɔ olu de b'a bɛɛ ta an ka sanu tun bɛ bɔ ka taa kalifa Faransi contrat c'est que marché tun bɛ di Faransiw ma k'an ka wari mugu cɛ fu président tun bɛ sigi ka wari don camion kɔnɔ ka na di Faransiw ma avec Assimi ça passe pas tellement qu'an bɛ tiɲɛ kan an bɛ fɛ an faso ka segin a danbe kɔnɔ an bɛ fɛ ka lafiya o man di tubabu ye n'anw lafiyara olu bɛ sa n'anw lafiyara olu mago bɛ sa n'anw lafiyara olu bɛ kɛ jugu sago ye u bɛ ko sugu bɛ kɛ k'anw mago sa ka ko sugu bɛ kɛ k'anw bagabaga mais anw tɛ bagabaga bi an tɛ siran mɔgɔ si ɲɛ an b'i ka dugukolo sanfɛ an b'i can k'i kun na kala tigɛ i bɛ se ka min k'a kɛ mais anw tɛ nin sira bila dɛ bagabagali tɛ anw bɔ nin sira in kan i ka papiye ko tɛ i ka dugukolo ko tɛ i ka papaga tɛ n'i bɛ tiɲɛ kan anw b'i bonya n'i bɛ nkalon kan anw sigilen bɛ k'i kun na kala tigɛ perezanya t'a la papaga t'a la o de ye anw ta ye a ye nin hakilina in ta walasa anw bɛ se ka bagabaga cogo min na walasa an bɛ se ka segin an kɔfɛ cogo min na anw ka bila Afiriki c'est que anw ka denmisɛnnin c'est que n'aw ye kalan kɛ k'aw ka bagi ni fɛnw sɔrɔ aw kana taa yɔrɔ si a ye to Afiriki a ye to Afiriki aw kana taa kalan yɔrɔ si soit aw bɛ taa Irisi ni Irisi t'a la aw kana taa yɔrɔ si tuguni a ye to aw fa baara ye mɔgɔw kalanna wa fɛn sɔrɔ nationalité français bɛ mɔgɔw bolo papaga ala mana mɔgɔ da fɛn min kama i bɛ ko de maliyɛn bɛɛ ka to Mali kɔnɔ i mana kalan i ka kalan mana ban to Mali kɔnɔ kana visa ɲini kana papaga ɲini o tile banna tuguni o tile tɛ yen tuguni i ka visa kɛ tɔsɔn ye i ka visa kɛ tɔsɔn ye i y'a faamuya b'a la an mago t'a la bi an mago t'a la sini an mago bɛ an danbe de la an mago bɛ an ka jamana de la depuis a bɔra ka nin hakilina ta Ibrahim Traoré fana gagné ta kama gagné fɛn min b'u tɔɔrɔ fɛn min b'u dusu kasi Ibrahim Traoré ko ka attaché des militaires k'a ka Burkina bila tile 2 kɔnɔ 2 jours kɔnɔ u ka attaché des militaires
k'a ka yen bila ale ko ko visa kana di anw ka denmisɛnninw ma Ibrahim Traoré fana bɔra i y'a faamuya wala k'a ka attaché de militaire k'a ka Burkina bila 2 jours kɔnɔ tile 2 kɔnɔ 24 heures kɔnɔ a bɔra i y'a faamuya wala k'a fɔ visa tɛ di anw ka mɔgɔw ma don min na o don kelen o heure kelen Ibrahim Traoré bɔra ka jaabi ha tura magan wallahi ni tun mana Burkina kunna a tɛ ɲɛnabɔ ni tun mana Burkina kunna a tɛ jɔ a bɛ sɔrɔsiw minnu kɔnɔ ka coup d'état kɛ Ibrahim na walima a bɛ bataraden minnu kɔnɔ ka janfa ta ka ɲɛsin Ibrahim Traoré ma non ala de bɛ ka Ibrahim Traoré kɔlɔsi ala de bɛ k'a protéger mɔgɔ tɛ se a la a kɛra faso fɛ a kɛra ala fɛ a kɛra kira fɛ a ka sɔrɔsi sara a bɛ k'o de ta bi président sara jɛra o kɔ a bɛ ka Burkina segin a danbe kɔnɔ a bɛ ka na ni lafiya Burkina kɔnɔ ala de bɛ k'a protéger mɔgɔ tɛ se k'a protéger wa cɛ o cɛ ko i bɛ bin cɛ in kan ni malo tɛ foyi sɔrɔ cɛ o cɛ n'i y'a kɔrɔbɔ k'i bɛ coup d'état kɛ Assimi na walima i bɛ coup d'état kɛ Ibrahim Traoré la n t'a dɔn i bɛ nin t'i sigi nɛgɛ 16 de kan walima i bɛ nin t'i sigi jahanama de kɔnɔ walima i bɛna taa laharakaw de mara je sais pas quoi cɛ o cɛ mana nin bila i kunna k'i bɛ ninnu bɔ fanga la non bilahi ɲɛ kali ala la ni jamana kɔnɔdenw b'i kun ci k'i da fara i k'a fɔ ne ma ko tu ɲɛmɔgɔden a tɛ marché o mɔgɔw bɛ ninnu de fɛ ninnu de bɛ k'a kɛ faso ye ninnu de bɛ k'a dilan ninnu de bɛ k'a jɔ danbe bɛ ninnu de la e b'olu bɔ yen ka taa min mɔgɔ tɛ e dɔn mɔgɔ tɛ e fɛ mɔgɔ tɛ e dɔn mɔgɔ tɛ e fɛ cɛ o cɛ a bɛ cɛ o cɛ kun na bila a bɛ cɛ o cɛ kun na k'i bɛ ninnu mago sa dabila sinon i bɛ taa tɔ ɲɛfɔ lahara ka Ibrahim Traoré fo dan tɛ foli min na a ye nin hakilina de ta ka a ɲɛsin Macron ma Macron ko visa kana di anw ka mɔgɔw ma Ibrahim Traoré fana ko k'a ka mɔgɔ minnu bɛ yen k'u k'a ka jamana bila kuma ma ban bana jugu fura ye fura jugu ye molobaliya o tɛ kɛ an na tuguni n'i y'an dɔgɔya an b'i dɔgɔya n'i y'an bonya an b'i bonya n'i ye ko t'an ta la an bɛ ko t'i ta la c'est comme ça partenariat gagnant gagnant mais ka taa an faw faga i y'a faamuya k'an baw faga k'anw ka hɛrɛ ta k'anw kɛ komi jugu sago c'est fini avec la nouvelle génération a tɛ marché tuguni n'i y'a kɔrɔbɔ an bɛ bâtard sauter kuma fɔ an na ba filɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Macron a lamɛn dɛ a yɛrɛ ka mɔgɔ bɛ ka min fɔ a ma n'an bɛ taa an bɛ se o a lamɛn a yɛrɛ ka mɔgɔw. L'instruction de l'influence française va-t-elle s'arrêter? A bɛ hakɛ to n ka bafule se ka mɛn non a ma mɛnɛ voilà a bɛ hakɛ to n bɛna Macron yɛrɛ kumakan k'a la a ka mɔgɔw bɛ ka sanpɛrɛn jigin a kan bi a ɲugun bɛ a ka mɔgɔw bɛɛ la bi k'a y'olu mago sa a y'olu danbe bɔ a la Macron ka mɔgɔw de bɛ ka nin fɔ Macron bɛ k'olu danbe b'o la. L'instruction de l'influence française va-t-elle s'arrêter sous Emmanuel Macron? Notre éviction du Niger n'est qu'un nouvel épisode de la pitoyable débandade de notre politique étrangère. Guinée, l'instruction de l'influence française va-t-elle s'arrêter sous Emmanuel Macron? Notre éviction du Niger n'est qu'un nouvel épisode de la pitoyable débandade de notre politique étrangère. Mali, Burkina Faso, tension avec le Maroc, relégation de notre influence, instruction de l'influence française va-t-elle s'arrêter sous Emmanuel Macron? Notre éviction du Niger n'est qu'un nouvel épisode de la pitoyable débandade de notre politique étrangère. Guinée, Mali, Burkina Faso, tension avec le Maroc, relégation de notre influence au Moyen-Orient jusqu'au Liban. La liste s'allonge à l'infini et va même jusqu'au Pacifique, où Macron a été méprisé et négligé par les Australiens et les Américains lors de leur nouvelle alliance régionale AUKUS. Quant à l'instabilité aujourd'hui au Gabon et peut-être demain au Tchad, elle pourrait bientôt nous faire déchanter une fois encore. Le bilan du président de la République est catastrophique en politique étrangère. On peut bien sûr l'imputer à des erreurs nationales. Arrogance et suffisance d'Emmanuel Macron, fin du ministère de la coopération, affaissement de notre puissance militaire. Mais il faut aussi rappeler le rôle de l'Union européenne dans cette affaire. La France est systématiquement obligée de se coordonner avec les 26 autres États membres en matière d'affaires étrangères et elle est obligée de faire face, depuis l'élargissement de 2004, à de nombreux pays qui considèrent que notre investissement en Afrique, au Moyen-Orient et ailleurs dans le monde est superflu, voire nocif. Pour ces pays, l'OTAN et les États-Unis assurent déjà ce rôle, alors à quoi ça sert de soutenir la France? Le soutien à minima de l'Union européenne et de ses États membres à l'action de la France à travers l'opération Barkhane a été particulièrement révélateur
obligeant nos ministres de la Défense à mendier une aide plus importante, une aide qui n'arriva jamais. Aujourd'hui, alors que les États membres et l'Union européenne ont déjà déboursé plus de 70 milliards d'euros pour l'Ukraine depuis le début de la guerre, nous voyons par contre que les fonds pour simplement assurer le maintien de la présence française en Afrique manquent désespérément. Enfin, l'imposition de toutes les idéologies à la mode au cœur de nos relations diplomatiques coûte très cher à nos amitiés africaines. L'Union européenne et sa religion des droits de l'homme, où les revendications de toutes les minorités remplacent la défense de nos intérêts nationaux, est un accélérateur de cette débâcle. En politique étrangère, Macron a tout raté et l'Union européenne l'a bien aidé. Merci beaucoup, mon frère. Ni a bɛ fɔ ka ban ni ye Faransi député dɔ de ko Macron ka politique Afrique tɛ dɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ko a y'a bɛɛ échoué ani Amérique tɛ ani Russie tɛ ani Union européenne tɛ ani Afrique tɛ ani foyi tɛ ko Macron ye Faransi danbe bɔ a la. Macron kɛra Faransi kɔnɔ bi komi ɲuguntan fɛn a kɛra komi samiya bo dɔgɔyama min bɛ ka da Faransi ka bin Macron n'o don parce que foyi t'a kunkolo kɔnɔ ni faribo tɛ a tɛ politique dɔn a tɛ foyi dɔn. Mɔgɔ min tun bɛ banki baara de la k'o ta ka n'o bila jamana kun na a tɛ fantan fɛ a ka politiki y'a faamuya b'a la pa paga bi ko bɛ ka da kan Faransi kɔnɔ a ka bon hakili ma ka Faransi danbe bɔ a la o ka go Faransɛw ye dɛ i ma a bɛɛ jɔlen don bi a bɛɛ bɛ ka cɛnin in dɔgɔya a bɛɛ bɛ ka dɔgɔya bi a bɛɛ bɛ ka dɔgɔya ko Afiriki a ka politiki a ye politiki min ta ka Afiriki sɛgɛrɛ k'a y'a échoué c'est à dire que Afiriki tigɛra a la ko politique min fana n'a ni américains tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo ni ɲɛ b'a la Macron bɛ ka taa sira min kan ko laban ta tɛ bɛɛ bɛ ka fɛɛrɛ minɛ Europe filɛ nin ye hali o don Macron yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'ale kɛlen de bɛ ka kɛlɛ kɛ Afiriki kɔnɔ bi ko Europe bɛɛ bannen don ko k'ale dɛmɛ a ɲugun bɛ bɛɛ la bi bɛɛ b'a dɔn ko nin ko in tɛ laban bɛɛ b'a dɔn ko nin ko in ye nkalon nin kɔ ye malo de Macron bɛ sira min kan a kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de bɛɛ bɛ ka fɛɛrɛ minɛ n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala e ko dɔ ka su tɛ ko Ala t'i ka dugu jɛ dɛ Ala ye hɛrɛ min di mɔgɔ ma e ko k'o tigilamɔgɔ ni hɛrɛ tɛ kan o tigilamɔgɔ ni o hɛrɛ man kan Ala bɛ doni sigi k'o doni min b'a to n'i bɛ ɲinɛ i tɔɲɔgɔn kɔ Macron kɛra komi ɲuguntan fɛn a ɲugun bɛ Faransɛw la a ɲugun bɛ Afirikɛnw na a ɲugun bɛ Européenw na a ɲugun bɛ bɛɛ la k'a da kun jumɛn kan a jamanen don cɛ bɔra k'a fɔ il est arrogant a jamanen don a tɛ mɔgɔ bonya n'an bɛ taa an bɛ se Macron Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ kiti min na Ala ka nɔgɔya kana dan k'i ka terroriste poussé u ka Mali ci dɛ kana dan k'i ka terroriste poussé u ka papa kɛ dɛ Assimi de bɛ yen foyi t'an bɔ nin sira in kan foyi t'a to n'an bɛ segin foyi t'a to n'an bɛ nin sira in bila grâce Bala ira de l'homme tranquille depuis Paris an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Buba Fane Buba Sumaworo den min sugu ma dɔn ale ni CDR mɔgɔw caman an bɛ Mamadu Kasum kɛ kumakan k'a la fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛ ka image kolon ni fɛnw mais ka réseau ta i bɛ mɔgɔw neni i bɛ mɔgɔw dɔgɔya ka mɔgɔw buruja ka mɔgɔw escroquer ka dɔw yɛrɛ bila traite de personnes sira kan ka dɔw exploiter donc n'i ye réseau ta k'o kɛ sababu ye franchement i ye sariya sɔsɔ et n'i ye sariya sɔsɔ i ni ɲangini min ka kan o bɛ d'i ma et puis à ce niveau il faut dire que minnu bɛ a vidéo kɛ olu sen b'a la minnu b'a publier olu sen b'a la minnu b'a commenter olu sen b'a la donc ça veut dire que a ko bɛɛ de kan ka sabali an kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ an ma dabɔ ka mɔgɔw tɔɔrɔ an ma dabɔ ka problème lase mɔgɔw ma an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka to an ka danbew kɔnɔ bonya kɔnɔ n'o kɛra réseaux sociaux on va lajɔ pour que vidéo kana janya k'a ɲini maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fɛ WhatsApp groupe ninnu kɔnɔ kafiri den ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ WhatsApp groupe de kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ terroriste ka information passer u bɛ WhatsApp groupe de kɔnɔ Buba Fane a bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ komi ale bɛ faransi ale tɛ sɔrɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ n'a cɛ o cɛ ye jamana buruja walima ka terroriste ka image partager a y'a ka téléphone numéro capture kɛ k'a yɛrɛ photo capture kɛ ka taa di an ka faamaw ma a tigilamɔgɔ bɛ minɛ ka don kaso la i y'a faamuya b'a la 32 ans de prison o de bɛ da a tigilamɔgɔ kan san 32 i
i y'a faamuya o la tigilamɔgɔ ka kaso kuntala bɛ janya ka se o degré de ma aw kana segin tuguni dɛ bɛɛ de kan k'i seko kɛ bi k'a ɲini ras balayira kanubagaw fɛ a bɛ mɔgɔ fɛn fɛn de don whatsapp groupe kɔnɔ n'a bɛ ka jamana buruja bi n'a bɛ ka jamana danbe bɔ a la a y'a bɛɛ ka téléphone numéro ta ka bɛɛ photo capture kɛ ka taa di polisiw ma a bɛ taa di commune 6 polisiw ma a bɛ taa sogonikɔ polisiso la ka taa di olu ma olu de sigilen bɛ a kama u bɛ taa tigilamɔgɔ ɲini hali n'a bɛ lahara de hali n'a bɛ kaburu de kɔnɔ hali n'a bɛ wo de kɔnɔ u bɛ taa sɔgɔ bɛɛ k'a labɔ ka taa n'a ye kaso la aw kana segin tuguni nin kafiri den ninnu bɛ ka jamana danbe bɔ a la CDR mɔgɔw b'a la comment s'appelle Bouaka mɔgɔw b'a la ani comment s'appelle imami kanubaga dɔw b'a la ne bɛ se ka fɔ yɛrɛ ko imami kanubagaw tɛ imami kanubaga ɲɛnamaw olu tɛ kuma olu tɛ mɔgɔ dɔgɔya olu tɛ bin faso kan olu bɛ nin fanga yɛrɛ fɛ imami kanubaga n bɛ mɔgɔ minnu dɔn ni danbe b'u la n'u b'u faso fɛ olu si tɛ kuma u bɛ nin transition in fɛ mais bɛ turɔsi dɔw de ye u bɛ whatsapp groupe kɔnɔ k'u yɛrɛ kɛ silamɛ ye k'olu bɛ imami kɔ o tɛ imami kɔ bi o tɛ imami fɛ sini dɔgɔyama min bɛ ka da imami kɔ olu de nɔ don maa ɲɛnamaw tɛ n'a y'a fɛn fɛn ye whatsapp groupe kɔnɔ bi a y'a bɛɛ n'aw tɛ se ka ci an ka faamaw a y'a ka numéro ci ne ma procureur Mamadu Kasonke ka numéro bɛ ne yɛrɛ bolo ni cɛ min bɔra kuma a ka numéro bɛ n bolo Ture ka Mali mɔgɔba tɛ yen min ka numéro tɛ ne bolo o mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ min ka numéro tɛ n bolo n'aw tɛ se ka ci olu ma a y'a ci ne yɛrɛ ma n b'a ci o ma mɔgɔ de bɛ ka faso image jugu partager ka terroriste dɛmɛ faso kan ka jamana wɛrɛw dɛmɛ faso kan a y'a bɛɛ ka numéro ci ma n'a photo n b'a di an ka ɲɛmɔgɔw ma a bɛ yɔrɔ o bɛ taa minɛ ka don kaso la kafiridenw sigilen bɛ ɲɔgɔn kan ko Mali dɛsɛra dɛ hali n ye image min k'a la sa Buba fana de bɛ ka partager a Mali dɛsɛra dɛ an ka kanw jenina dɛ pitite e fa yɛrɛ bɔra yan k'a fɔ ko wolokun t'i la i fa Sambu fana ko san 10 kɔ a bɛ pɔn tigɛ sen na ka taa baarakɛyɔrɔ la a bɛ tagama de ka taa baarakɛyɔrɔ la i ma ye i bɛ tunga fɛ o don ɲa b'a ka video dɔ fana la ko ale ni comment s'appelle yan kiiritigɛlaw bɛ ɲɔgɔn dɔn ale ni procureur ni comment s'appelle juge bɛ ɲɔgɔn dɔn k'ale bɛ ka taa anw bɛɛ kɔfɔ ye Buba Sumaworo tellement k'a dɛsɛra quoi k'ale taara an bɛɛ tɔgɔ di mɔgɔ minnu bɛ ka video kɛ ko ka faransi nɛni mɔgɔ minnu bɛ ka video kɛ ko ka jihadisiw nɛni mɔgɔ minnu bɛ ka video kɛ ko ka Asimi dɛmɛ k'ale taara olu bɛɛ tɔgɔ di yan kiiritigɛlaw ma Buba Sumaworo n ko bilahi ne ye ka dɛsɛw dɔn nin de senfɛ quoi ne y'a dɔn k'a fɔ e ta tiɲɛna e bolo k'an bɛ siran yan n ko an wolola Mali de kɔnɔ k'a mɔ Mali kɔnɔ nationalité malienne n'an taara Mali kɔnɔ tasuma tɛ yen o n'u y'an bila ka taa Mali kɔnɔ walima n'u ka papier minɛ an tɛ sa o e ma nin de c'est que danbe ka bon ni fɛn bɛɛ ye Buba Sumaworo e ma o de faamu danbe ani hɔrɔnya ni faso kanu ka bon ni fɛn bɛɛ papier ka dɔgɔ o senkɔrɔ Faransi dugukolo ka dɔgɔ o senkɔrɔ Faransi ka papier ka dɔgɔ o senkɔrɔ danbe ni hɔrɔnya ni i y'a faamuya bala tiɲɛ de ka bon ni fɛn bɛɛ ye k'ale bɛ ka bɛɛ tɔgɔ di yan polisiso ni yan fɛn ma kana an tɔgɔ di dɛ n'a fɔ an ta i ka taa an sɔriw kɔnɔ ye i bɛ na anw ta de ka taa an sɔriw kɔnɔ o t'a to n'an bɛ nin sira bila dɛ mɔgɔ minnu bɛ bagabaga o tɛ anw ye sa anw y'o de fɔ détermination zoro an bɛ nin kɛlɛ kɛ fɔ an joli laban tellement que Buba Sumaworo ni dɛsɛra ko bɛna vidéomaniw bagabaga ni Faransi papier ni Faransi fɛnw de Faransi kaso depuis Ala k'an damasira ne ye san 2 de kɛ kaso la yan depuis Ala k'an damasira kaso ɲɛ u ka papier u y'a minɛ u ma minɛ je m'en fous n bɛ Mali défend n bɛ yan n tɛ yan n bɛ Mali défend foyi t'an bɔ nin sira in kan Buba Sumaworo o sigilen bɛ an taara ko fɔ n'aw taara an ko fɔ an bɛ nin sira bila n'aw taara an ko fɔ o kɔrɔ ko an ka nin sira in bila cɛ ni ɲɔgɔn ɲa mɔgɔ den ma wolo dugukolo kɔ kan quoi barika bannen den e bɛ sa tunga la o e wa laɲini 2 t'a la bi Asimi ninnu ka sa laɲini 2 t'a la bi coup d'état ka kɛ Asimi ninnu na o ka bɔ yen n'o kɛra ale bɛ sɔrɔ ka taa Mali nɛgɛ b'a la bi a ka bɔ hakili ma mais e bɛ sa tunga la n ye kali Ala la san 20 tɛ Asimi bɔ fanga la san 40 tɛ Asimi bɔ fanga la Buba Sumaworo i m'a ye a bɛ image kuntɔnw partager ale de bɛ ka ninnu partager ka Asimi nɛgɛ bɔ maliyɛndenw na filɛ Buba de bɛ ka ninnu bɛɛ. Voilà l'un des mensonges de terroristes de la CMA-CSP et leurs journalistes menteurs sur les réseaux sociaux. À vous de juger vous-même. Avion kolondon dɔ hali avion yɛrɛ ma bi montage don Ala ka teli n'a ka ciden olu taara avion min publier ko Mali avion nin filɛ nin a filɛ TZ14C avion marqué o de TZ14C o tɛ Mali avion ye u filila i y'a faamuya tellement que danga b'u kɔ Mali ta filɛ nin TZC11 TZ i y'a faamuya b'a la 11 i y'a 11C an ta ye o de
TZ11C o de Mali avion marqué o de an ka suko Albatros marqué i jɔ ka sama ko lajɛ Mali ta marqué filɛ nin TZ11C olu ye avion min yira ko binna ko Mali ta da filɛ nin i jɔ ko fana image yira tellement ko barika bana galon batigɛ la filɛ TZ14C nin tɛ Mali avion nin ma kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ nin de bɛ ka yira wa nin binna depuis 2020 ni image in bɛ ka circuler depuis 2020 o bɛ ka nin de ta bi Mali avion bɛ ka bin terroriste bɛ ka an ka avion lajigi pe a bɛɛ galonfin wa Bubakar laɲini tɛ fila ye bi a ka ala deli tɛ fila ye bi nin fanga in maliyɛndenw ka muruti nin fanga in kama u k'u gɛn ka bɔ yen n'u ye ninnu gɛn ka bɔ yen ale na sɔrɔ ka taa Mali la parce que a bɛ kaso de la yan hali Buba tɛ se ka taa buru san jatigɛ b'a k'a ka bɔ hakili ma a bɛ so de kɔnɔ su ni tile a degera bɛnjɛ min na Mali kɔnɔ o tigɛra jɔn y'a tigɛ Asimi a ka ala deli bɛɛ ye bi olu ka sa nkalon sugu bɛɛ bɛ ka ta ka da nin fanga na mais i ju ka misɛn hali mɔgɔ min tɛ e ye o tɛ se ka foyi bɔ nin fanga in ka ko la o bɛ ka kɛ faso ye de baara bɛ ka kɛ ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ laɲini fila t'a la bi fanga min bɛ yen bi o ka sa laɲini fila t'a la bi fanga min bɛ yen bi terroriste ka se anw na terroriste o ka Mali jeni Buba Sumaworo ka laɲini filɛ mais ala t'i sago kɛ billahi ɲɛ kali ala la ala t'i sago kɛ wa i bɛ sa tunga la hali ni Asimi y'a bila Kamara b'a ta ni Kamara y'a bila ne b'a ta e bɛ taa min i bɛ sa tunga la i ba bɛ sa bi i tɛ se ka taa kunta fɛn dɔnbali den e ni mɔgɔ minnu ye buwa dɛmɛ olu bɛɛ makunnen do bi mais comme e ye dangaden de danga safinɛ kunba continue ka nkalon da faso la continue comme i tɛ ye faransi yɛrɛ kɔnɔ yan i tɛ se ka bɔ i tɛ se ka mouvement kɛ i tɛ se ka foyi kɛ maliyɛnden min diminen b'i kɔrɔ yan billahi ɲɛ kali ala la maliyɛndenw mana e ye yan a dɔw bɛ risque ta i y'a faamuya bala k'i kun ci k'i da fara ka sɔrɔ ka taa kaso kɛ parce que e kafiriden ni bɔnɛma wolo de terroriste kana dan an ka avion lajigi dɛ u kana dan an ka kanw attaquer dɛ maliyɛndenw ko k'u bɛ Asimi fɛ de danbe de b'a la ala ye sabali d'a ma ka danbe di a ma ka faso kanu don a dusukun na ka hɔrɔnya d'a ma i tɛ miiri jogo ɲɛnama foyi la min tɛ Asimi na a tɛ sonyani kɛ a b'a faso fɛ grâce Asimi faransi ye Mali bila grâce Asimi faransi kɛra samiyɛbo ye grâce Asimi an balimaw tɛ ka sa tuguni grâce Asimi an ka sɔrɔdasiw bɛ condition kɔnɔ bi e bɛ n'o nɛgɛ bɔ jɔn de la avion binna dɛ kan attaquera dɛ sɔrɔdasiw bɛ ka minɛ dɛ i y'a faamuya b'a la an ka avion bɛ ka bin dɛ nin si tɛ Asimi nɛgɛ bɔ anw na yan wa an b'a dɛmɛ fɔ an joli laban min kɛra san fila in kɔnɔ e tun bɛ jugu sago den minnu kɔ zonden minnu kɔ u ka san 10 ni kɔ ma se ka Asimi ka san 2 baara kɛ danga de b'an kɔnɔ an man ka sanu falen zira la Asimi tɛ bila de Buba Sumaworo hali k'i doni jigi ne y'a f'u ye k'i k'u ka misɛn tu es très petit devant nous kana dan k'an tɔgɔ di faransi juge ma dɛ kana dan k'an tɔgɔ di faransi avocat ma dɛ t'an tɔgɔ di y'a faamuya b'a la n t'a dɔn de Gaulle de ma lahara walima ka t'an tɔgɔ di fɛn yɛrɛ ma min tɛ ninnu si ye mais foyi t'a to n'an bɛ faso in jɔli dabila yan billahi ɲɛ kali ala la n'anw siranna i y'a faamuya b'a la ala kana ɲada kira kan Mali an b'a dɛmɛ fo an joli laban papier tɛ pa paga tɛ Macron yɛrɛ ko ka misɛn an b'an faso dɛmɛ fo an joli laban c'est ça bɔnɛma wolo sigilen don tɔgɔ bɛ mais dɛsɛ don e b'aw ɲɛ ka e b'a fanga dɛmɛbaga si tɛ min bɛ plainte don fanga dɛmɛbaga tɛ min bɛ plainte don fanga dɛmɛbaga tɛ min bɛ taa mɔgɔw tɔgɔ di polisiw ma n'i bɔra ka nkalon tigɛ an bɛ bɔ k'i ka nkalon jɔ i la n'i bɔra ka faso dɔgɔya an b'i minɛ k'i ku tigɛ k'i can o de ye anw ta ye n'i bilala faso la an bɛna yir'i la ko e ye fasoden jugu de an tɛ plainte don mɔgɔ kama an tɛ mɔgɔ wele fanga la fo e delila ka fanga dɛmɛbaga jumɛn de n'o ye plainte don mɔgɔ kama aw de bɛ plainte tigɛ la aw de bɛ nkalonba tigɛ la aw de bɛ juguya la aw de bɛ jugu sago denya la anw t'o la an bɛ bɔ de k'i ka kuma kɔ kari k'a yira bɛɛ la k'i ye faso kumasuluden de ye c'est que ça ils ont un air lajɛ voilà n bɛ aw bila yan hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ sini an bɛ na tuguni kunun an ma se ka video kɛ mɔgɔ caman y'an wele ko Bala yɛrɛ an m'i ye kunun kuma caman bɛ ka fɔ mais n'an m'a mɛn e yɛrɛ da kɔnɔ k'u t'a ta ka baara kɛ n'a ye ala ka tiɲɛ dɛmɛ dɛ Ras Bala yɛrɛ fana kɛra mɔgɔba ye bi grâce à Assimi Goïta grâce Danbe ni Danbe t'i la mɔgɔ tɛ k'i fɛ n'i tɛ tiɲɛ kan mɔgɔ tɛ k'i fɛ n ye appel min sɔrɔ kunun a ka ca Banasi ye ko lundi n bɛ video kɛ mais ko pour ka kunun ma video kɛ kuma caman bɛ k'a fɔ
ko n'u m'a mɛn ne da kɔnɔ k'u ta ta ka baara kɛ parce que ko mɔgɔ caman bɛ ka kuma bi o tun bɛ buwakɔ yan u yɛlɛmana ka na sɔrɔdasiw kɔ yan ka sɔrɔdasiw dɔgɔya k'a kɛ taɲi ni sabu ko caman bɛ kuma la bi o bɛ se k'o lamɛn dɛ mais ko n'a ma bɔ danbetigi den da kɔnɔ n'a ma bɔ halala den da kɔnɔ n'a ma bɔ tiɲɛtigi da kɔnɔ k'olu t'a ta ko bɛ fɛn caman lamɛn bi o bɛ video caman lajɛ mais ko ni ne y'a déposé dɔrɔn k'u bɛ se wa o bɛ nisɔndiya o b'a ta o bɛ baara kɛ n'a ye bilahi a faamaw b'a la a sugu bɛɛ lajɛlen b'a la bɛɛ ye n wele ni kumana o de b'an lase wa ni kumana o de b'an hakili sigi ni kumana o de b'an dusu suma sinon ko caman bɛ kuma la bi ko danbe t'o la dɛ o faso cili k'u sen b'a la faso jenini u da b'a la o ye fanga juguw dɛmɛ yan k'a kɛ fila manani ye taa fan t'u la o bɛ k'i fɛ bi sinon o bɛ bɔ i kama o bɛ k'e fɛ bi sinon o b'i dɔgɔya ko b'anw ta de ta ala ka kanu to ala k'an jɛlen to ala kan'an jɛ k'an di tiɲɛ ma an bɛɛ ka to tiɲɛ kɔ ye hɛrɛ de n'an bɛ taa fana an bɛ se hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu ala ka bi nɔgɔya ala ka